Adama Jara ni a bɛ fɔ ale ma Ben le cerveau ale kɔni gɛnna ka bɔ CNT kɔni jɛkulu la. An balimaw aw bisimila an ka bi kibara kɛnɛ kan. Adama Ben Jara ni ale ye maa ye n'a kun bɛ CNT la wa min ye mouvement dɔ ye n'o b'an fɛ yan nɔ n'o ye yɛrɛwolo débroussoulèrement o ɲɛmɔgɔba dɔ kɔni don. Min kun ye septembre kalo tile 4 ye ale kɔni minɛra finitigilakaw fɛ ka sabu kɛ ko a bɛ ka min ye tanga ta ka bɔ an ka jamana marabagaw kɔni kan. A ka kumakan dɔw senfɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la. Kabini o wagati fo bi min ye Adama Ben ye ale yɛrɛ kɔni kun bɛ finitigilakaw ka bolo kan. Kunu min kun ye septembre kalo tile 14 ye ale ka kiriw kɔni tigɛra. Kiriw y'a yira k'a fɔ min ye Adama Ben Jara ye ko ale kɔni ɲangina san 2 kaso kɔni na. O san 2 kaso in o bɛ tila sigiyɔrɔma 2 ye. San kelen a b'o kɛ kaso datugunen na a tɛ bɔ. Min ye san kelen dɔ in ko o juru bɛ don a la. O bɛ ka yira k'a fɔ Adama Ben Jara ale kɔni bɛ n'a ye san kelen dɔ in kɛ kaso la a bɛ bɔ a bɛ bila nka o tɛ ka yira k'a fɔ ko ani kiiri tigilamɔgɔw tilara ɲɔgɔn na sabula a ye baara min kɛ n'o y'a lase kaso ma n'a seginn'o ɲɔgɔnna kan a bɛ datugu tuguni. O senfɛ bi sɔgɔmada in na n'o ye septembre kalo tile 15 ye sɛbɛn bɔra ka yira k'a fɔ ko colonel Assimi Goïta ale kɔni ye décret bɔ ka yira k'a fɔ ko Adama Jara ni ale yɛrɛ kɔni kun ye CNT membre ye ko ale bɔra o membre la sabula ni maa kofɔlen minɛ wagati n'o kɛra septembre kalo tile 4 maa caman yɛrɛ kɔni kun bɛ k'i ɲininka ko est ce que a kun bɛ se ka minɛ sabula a kun bɛ CNT kɔnɔna la sabula min ye CNT sariya dɔw ye olu y'a yira k'a fɔ ko CNT membre birifini dɔw kɔni dalen b'u kan ka yira k'a fɔ ko kiiri bɛ kiiri la o tɛna se ka bolo kan nka kiiri dɔ bɛ yen nɔ ni i bolo taara bɔrɔ kɔnɔ ni an b'a fɔ o ma filangaraderi n'o o kɔni kɛra i n'a ɲangi hali ni bɛ CNT kɔnɔna la hakilinajigina an b'a yira la k'a fɔ nin ko in ma daminɛ min ye Adama Ben Jara kɔni ye sabula don tɛmɛnenw la Isa Kawujim ni ale yɛrɛ kɔni kun ye CNT dangan naaninan ye ale yɛrɛ kɔni kun ye ni gɛlɛya ɲɔgɔnnaw sɔrɔ sabula ale kun welenen don finitigilakaw fɛ k'a datugu o kɔfɛ min ye colonel Assimi Goïta ale kɔni bɔra ka min ye a ka décret ye k'a yira k'a fɔ ko ale fana bɔra CNT kɔnɔna la o bɛ ka yira k'a fɔ hali n'i bɛ CNT kɔnɔna la ɲangili dɔw bɛ yen ni olu kɔni ser'i ma i kɔni bɛ bɔ CNT la wa i bɛ datugu kaso kɔnɔna na an bɛ wagati min na bi Adama Ben Jara ale kɔni datugunen don wa kibaruya y'a yira k'a fɔ bi tuguni ko a tɛ kasobonba la ko min ye kɛnyɔrɔba kaso kɔni ye ale kɔni bɛ o yɔrɔ kofɔlen na ni o bɛ kangaba sira kɔni na ayiwa min kɔni ye Adama Ben kɔni nɔfɛmɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnna a ka jɛkulu mɔgɔw n'o ye yɛrɛwolo débroussoulèrement olu kɔni ma bɔ ka ani ko in kɔni fɛsɛfɛsɛ maaw kɔni ye nka ni min bɔra o la an n'o fɔ aw ye don n'a nata kɔni na ayiwa an balimaw ni kibara kunkurun de kɔni kun b'an bolo ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka kibara wɛrɛ kɛnɛ kan.